Foli ani wole ɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu matarafalen don Cherifila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila ko kura kɛnɛ jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigikun ye ka aw kunnafoniya bana ani bana nacogoyaw la walasa ni aw an bɛ se ka an ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a bɛ o cogo la bi an kɛlen don ka wele bila kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u ka na an ka jɛ bi ka masala babusen kan babusen min n'ale nafa ka bon kosɛbɛ n'o de bɛ tali kɛ koli ale sanuyali kan n'i ko ko koli bibi na ale ye babusen min ni a kuma fɔli ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan a kelen don i n'a fɔ dogonako bibi na ka d'a kan a dɔnbaliya o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye ni ka ɲɛsin an farikolo kɛnɛyaw sabatili ma ka fara kɛnɛya tigilamɔgɔw kan an kelen don ka wele bila sifinnakaw fana ma n'o ye npogotiginilakaw ye walasa an ka jɛ bi ka masala nin barosen kan barosen min n'a nafa bɛna bonya kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen kan an bɛna kuma di u ma u ka u tɔgɔ n'u jamu fɔ an ɲɛna n balimamuso i bɛ se k'a kɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an n'an filɛbagaw ye. Ok aw bɛɛ lajɛlen n'u la ka se lajɛlibagaw ni Cherifila baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen na ne tɔgɔ Dr Tembeli Kone Fanta n bɛ baara kɛ ONASER la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinw ka kɛnɛya sabatili département kɔnɔ n'a bɛ wele département santé adolescent jeune. I ni ce an ka weleli jaabi la ka na bi an ka plateau sanfɛ an ka maa welelen filanan i fana bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an n'an filɛbagaw ye. An bɛ foli di an lamɛnbaga ani an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli di Cherifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ sanfɛ fo duguma. Ne tɔgɔ Abibatu Traoré ne Union Malienne des Aveugles membre ye ni o ye nɔrɔ dugalen don ka bɔ mɔgɔ minnu na olu ka tɔn ye. N ye chargé de programme et projet du réseau des jeunes handicapés du Mali la fɛnɛ ani secrétaire à la promotion des jeunes filles du comité des jeunes aveugles du Mali. N ye lujuratɔ ye ɲɛta fanfɛ fɛnɛ. Ok i ni ce an ka weleli jaabi la ka na an ka kɛnɛ kan an ka maa welelen sabanan ale fana bɛna tɔgɔ ni a jamu fɔ an ɲɛna tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna. Ne tɔgɔ Muktar Nima Wage yan'o cɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ an lamɛnnikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen ani Cherifila an ka se yan ka se ka kunnafoni d'aw ma donc o kɔfɛ ne ye Muktar Wage ne ye baara kɛ ONASER la donc n bɛ a so mun kɔnɔ o de ye sifinnakaw olu ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na n'o ye santé des adolescents et jeunes au département an b'o de la. Ok i ni ce i weleli la ka na bi an ka kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamukan in senfɛ nɛgɛjuru siraw olu bɛna labila ni aw bɛ fɛ ka aw sen don baro in na walima n'o y'a sɔrɔ ni ɲininkali bɛ aw bolo ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma an bɛna tila ka nɛgɛjuru sira labila sɔɔni Dr Fanta yanni an ka don baro kɔnɔ i bɛ se ka an hakilina jigin ONASER yɛrɛ bɛ tali kɛ mun yɛrɛ de ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la. O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Lajɛlibagaw ni auditeurs ni u ka hakɛto dɔɔni n bɛna ɲɛfɔli kɛ ONASER ye fɛn min ye n bɛn'o ɲɛfɔ nanzarakan na dɔɔni pour que a ka faamu parce que a yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n'i ko k'i b'o walanwalan bamanankan na peut-être ale bɛna ɲɛfɔ. An bɛ se k'a fɔ ONASER tɛ dɔwɛrɛ ONASER ye Office national de la santé de la reproduction. C'est une structure technique du ministère de la Santé et du Développement social chargée de la promotion de la santé et de la reproduction au Mali. Il a ses missions. Ses missions, c'est de coordonner toutes les actions liées à la santé de la reproduction, promouvoir les soins préventifs, curatifs et promotionnels en santé de la reproduction, procéder à toutes les recherches et études liées à la santé de la reproduction, contribuer à la formation et à l'information scientifique et technique sur la santé de la reproduction, contribuer à améliorer l'enseignement de la santé de la reproduction, assurer la communication sur la santé de la reproduction, collecter, produire et diffuser la documentation en santé de la reproduction, créer et gérer une banque de données sur tous les problèmes relatifs à la santé de la reproduction, assurer le suivi et l'évaluation des activités menées en matière de la santé de la reproduction,
Et ces missions incluent la planification familiale, la santé de la mère, du nouveau-né et de l'enfant, la santé des adolescents et jeunes, les cancers féminins et masculins, ensuite la santé de l'hygiène menstruelle. Okay. Donc on a série. Ok, amina kuma di Muktar Wage ma aye kuma munu fo sisan nanzarakana munu nulu be no nulu te nanzarakama ipsega bakurubala munu fo bamnangana wala sanga family ke wona serkan. Ok, harbi kasige ambalwa musulu ka kumaka mbarake nyongoy akumana ambi chake damina ni ona série. Donc ona série chake dai ni min série ka chake bulu bara fara bulu folo. Donc n'a bɛ tali kɛ buguni walew kan fɛn min ye adamadenya bɛ se ka bugun cogo min na ni ko adamadenya buguni a tɛ taa muso kɔ donc o bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ degun ma bɔ a la donc ko an ka baara fana ye min ye fɛn fɛn ye o buguni waleya sira ye a ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka dɔn cogo min na ani an bɛ se ka a ci lase nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma bɔ a la cogo min na an ka baara ye o fana ye. O kɔfɛ kalanbolo fana b'a kɔnɔ ka maaw kalan mun de ye santé de la reproduction ye mun de la nin ko in bɛ kɛ n'o kɛra dɔ bɛ se ka bɔ den saya la dɔ bɛ se ka bɔ muso saya la donc o bɛ se ka ɲɛbɔ cogo min na o kalan bɛ nin cogo min na a bɛ se ka kɛ ko recherche fana bɛ kɛ n'o ye ka dɔnni bulon dɔ dayɛlɛ fɛn fɛn bɛ buguni waleya kɔlɔlɔ la bɛ se ka fɔ cogo min na ka daminɛ kabini 1960 la parce que cakɛda in fana ɲɛsinnen mun ma fo ka na bila bi la ka document dɔw bɔ ale ka olu document bɛ numériser aw ni mɔgɔ b'a la i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na o kalanbolo i mɔgɔ bɛ fɛn na wagati kɔnɔ la ka da wagati kɔnɔ i bɛ se k'o ɲɛ sɔrɔ cogo min na donc an bɛ se ka mɔgɔ fana dɛmɛ ni minɛn fana ye ni an ka comment on appelle la maa minnu b'a nafa minnu bɛ yen n'ale bɛ ka ɲɔgɔn fɛ maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔso b'o la ani dɔgɔtɔrɔ kalandenw fana b'o la pour que au moins baara ninnu bɛ se ka kɛ olu bɛ se ka comment on appelle la muso saya ni den saya u bɛ se ka fɛn cogo min na donc an ye ɲinini dɔ fana denmisɛnninw ka furakɛli ma bana minnu b'olu sɔrɔ ani musow ka cancer banaw an ɲɛsin dɔ fana ma ani bi an sigilen bɛ kuma min kan bi n'o hygiène menstruelle fana an da b'o fana kuma la donc bakubara la an bɛ se ka min fɔ ONASR la o de ye nin ye. Ok i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na o de bɛ an sɛnsɛn ka se an ka bi yɛrɛ jamukan baabu se ma ni o de bɛ tali kɛ koli ale saniya kɛcogo kan Dr Fanta Tembeli e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye règle yɛrɛ ye mun yɛrɛ de ye fɔlɔ. Ok, règle tɛ dɔwɛrɛ ye c'est un écoulement sanguin venant à l'intérieur de l'utérus qui se répète mensuellement chez la fille ou chez la femme en âge de procréer. Donc c'est un phénomène naturel. Donc on te devrait régler fin lamɛnibagaw ka hakɛto lajɛlibagaw fana ka hakɛto donc an bɛ fɛ ka a ko in yɛrɛ de da kɛnɛ kan parce que a ko in tɛ fɔla sigida la a tɛ fɔla du kɔnɔ a tɛ fɔla kɛnɛma a kɛlen don dogo ni dogo ye donc bi n'an nana sigi yan hakila o laɲini dɔ ye ka bɔ dibi la ka bɔ kɛnɛ kan donc règle ye joli de bɛ bɔ muso la n'i bɔra denmisɛnniya la i bɛna don balikuya la o bɛ waleya cogo di a waleya fɔlɔ musomanin fan fɛ n'a bɛ wele ko laadabɔ o de ye règle ye donc musoya waleli fɔlɔ o ye laadabɔ ye o de ye règle ye. o b'a yira k'a fɔ ni koli ma na musoya tɛ yen nɔ. ni koli ma na musoya tɛ yen a bɛ se ka kɛ dɔw ta bɛ na joona dɔw ta bɛ na si avancelen dɔɔnin en tout cas a mana kɛ cogo o cogo k'a taa san 10 san 11 san 12 ka na bila fo san 15 la mɔgɔw farikolo tɛ kelen ye. koli kan ka na o waati kɔnɔ. koli kan ka na o waati min kɔnɔna na waatiw bɛ yɛlɛma fɔlɔ koli kun bɛ daminɛ san 13 san 14 ka na se san 15 ma. a ko ne ka gɛlɛn i ka se san 16 kɔnɔna na ka sɔrɔ i ma koli ye nka sisan koli bɛ ka na k'a kɔn fɔlɔ siw ɲɛ halisa i bɛ denmisɛnninw san 9 ye minnu ye koli ye
o bɛɛ la an b'a a yira masaw la ko bana tɛ dɛ bana tɛ parce que se ka kɛ parce que kow yɛlɛmana dumuniw yɛlɛmana waatiw yɛlɛmana adamaden yɛrɛ taabolow yɛlɛmana donc o bɛɛ bɛ se ka facteur caman de bɛ yen mun bɛ na ni koli na joona ye musomanin ma k'a kɔn fɔlɔ sin ɲɛ donc joli de bɛ bɔ musoya fan fɛ mun b'a jira k'a fɔ vraiment musoya dafara farikolo kɔgɔra sisan i donna musoya la i bɔra denmisɛnninya la i donna balikuya la donc o bɛ waleya ni koli yeli ye fɔlɔ o de ye règle ye. Ok, i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na maintenant ni koli nana mɔgɔ min ye a ka koli ye a kan ka wagati joli de kɛ. mɔgɔ min ye koli ye a kan ka tile 3 fo ka taa se dɔgɔkun 1 ma mɔgɔ bɛɛ bɛ dépend mɔgɔw farikolo la a bɛ dépend i balo cogo la a bɛ dépend farikolo yɛrɛ i dan cogo la mɔgɔw ka waatiw tɛ kelen ye ka taa tile 3 tile 4 tile 5 fo tile 7 an man ka tɛmɛ o kan koli kan ka se o yɔrɔ de la. Ok, i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na Mukutari Wage e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ka fara i balimamuso ka nin kɔrɔfɔ ninnu kan ka ɲɛsin koli ma ale ni koli nana a hakɛ n'o ye a abondance ye o kan ka kɛ kɛcogo jumɛnw de la ale ni koli yɛrɛ kɛcogo ɲuman ni o ye a état normal ye n'i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o kan. D'accord, merci ka ɲininkali la donc an bɛ se ka min fɔ an ye min fɔ koli a kɛlɛ i n'a fɔ balimamuso min fɔ cogo min na n'a daminɛ na bɛ taa ka bɛn ni tile hakɛ min ye ani fo ka ɲɛfɔli fana kɛ n'o ye cycle yɛrɛ fana wagati ye parce que a bɛ se ka kɛ i bɛ koli ye bi dɔw b'a fɔ bɔ a ye kalo dɔw bɛ se ka ye tile 28 olu fana bɛ yɛlɛma i n'a fɔ a ye yɛlɛmali min fana fɔ tile 3 ka taa se tile 7 ma o fana système fana bɛ yen o bɛɛ ye adamadenya kɛcogo ye donc ka ye hakɛ min fana bɔ baci min fana bɛ bɔ baci sanuman de don parce que min bɛ bɔ an na an kana ɲininka fɔ nɔgɔ dɔ de don nɔgɔ tɛ fɛn sanuman don donc basi yɛrɛ couleur kan ka kɛ cogo min na ka sɔrɔ a ma fin i b'a sɔrɔ joli normal don donc i b'a ye k'a fɔ ko c'est limpide c'est à dire que i b'a ye k'a fɔ ko nɔgɔ t'a la n'a fɔ ne joli da la bɛ sigi cogo min na i t'o yɔrɔ la donc fo k'an k'o faamu kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ yen ni basi b'o la donc a bɛ kuru a bɛ girinya cogo dɔ la donc fo k'a faamu k'a fɔ ko n'i y'o ye dɔrɔn i kan ka farati yɛrɛ o t'a kɛcogo ye donc kana bɛn kɛ ko nɔgɔ de don a bɛ na cogo min na i b'a ye a bɛ kɛ finikolo yɛrɛ min na i b'a ye o tɛ kɛ i n'a fɔ n'a bɛ fin comme il faut joli tɛ sigi a kɔnɔ k'a bɛ i n'a fɔ a bɛ simi k'a kɛ i n'a fɔ jolikuru donc ni olu ye dɔrɔn i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ i kan ka se kɛnɛyaso la ka se dɔgɔtɔrɔso la donc a joli hakɛ min fana bɛ se ka bɔ hakɛw ka ci bon hakɛ min fana bɛ bɔ abondance a bɛ se ka caya dɔw la i n'a fɔ a bɛ se ka dɔgɔya mais hakɛ dɔw dilen don normalement mililitiri ninnu a man ka tɛmɛ olu kan donc n'i ye k'a fɔ ko a cayara kojugu fo ka dama tɛmɛ min t'i ka laada kɔrɔ ye gɛrɛ i b'i farisogo cogoya dɔn parce que comme taali ɲɛfɛ an fana na se ka maga finikolo falafalali min kɛ o b'an permettre an b'a dɔn k'a fɔ ko joli hakɛ bɛ ka caya wa a tɛ ka caya an bɛna fana don o kɔnɔna la donc peut-être n bɛ dɔrɔn de fɔ ka fara koli hukumu kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ npogotigini caman bɛ yen nɔ olu b'u dama kasi ni kɔnɔdimi ye ni koli bɛ na yalima est ce que kɔnɔdimi koli wagati o fana bɛ jate a fɛ wa walima n'o y'i sɔrɔ i kan ka dɔn k'a fɔ ko o t'a a dɔ ye. alors donc kɔnɔdimi bɛ na parce que olu ye tamasiyɛn dɔw de ye min y'i lasɔmi k'a fɔ ko koli bɛ se ka na mais a damatɛmɛ wale tɛ fo ka na i dɛsɛ i ka baara la fo ka i dɛsɛ i kan ka se ka min k'i yɛrɛ i tɛna se k'o k'i yɛrɛ donc n'a sera o yɔrɔ ma hali bi an b'a fɔ i ka se kɛnɛya tigilamɔgɔ ma sinon ni dimi bɛ na tamasiyɛn wɛrɛ bɛ yira tuguni min ni hali o dimi fana tɛ kelen o bɛ lasɔmi k'a fɔ ko n ka koli na wagati sera donc e fana b'i ka disposition ta parce que tuma la mɔgɔ min farisogo b'i kun fɛ donc olu fɛɛrɛw bɛ yen donc kɔnɔdimi bɛ se ka na o y'a tamasiyɛn dɔw ye nka a dan sagolen i kan ka se kɛnɛyaso la ok docteur Fanta i bɛ se ka mun fɔ ka fara dimi yɔrɔ kan koli wagati. ok ne ɲininkali diyara n ye laada ye fɛn dɔ ye n'a bɛ na a tɛ se ka na cu i kan ten a b'a nakun a b'a annoncer a b'i lasɔmi a b'i lasɔmi mɔgɔw ka lasɔmi cogo tɛ kelen ye dɔw ta bɛ kɛ ni kɔnɔdimi ye
dɔw ta bɛ kɛ ni kɔdimi ye dɔw ta bɛ kɛ ni kunkolodimi ye dɔw ta bɛ kɛ ni fɔɔnɔ ye dɔw ta bɛ kɛ ni farigan yɛrɛ ye donc o gɛlɛya yɛrɛ de bɛ sifinnakaw la donc o de y'a to u kan ka kunnafoni sɔrɔ laada in nacogo kan u kan ka kunnafoni sɔrɔ kunnafoni jɛlen sɔrɔ o la n'a y'u sɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ nin ko de bɛ yen o dimi kun kan ka gérer joona pour que a kan'u bali kalan na a kan'u bali baara wɛrɛ la u bɛ ko kɔnɔna ɲɛnamaya la a kana se k'u bali fɛɛrɛ de kan ka tigɛ ko ni kɔnɔdimi de don kɔnɔdimi bɛ furakɛ ni kunkolodimi de don kunkolodimi bɛ furakɛ ni farikalaya de don ainsi de suite dɔw bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ ni dimi bolo laada nali dimi bolo k'a sɔrɔ u ma taa kalan na ou bien a b'u bali kalan fɛngɛ wɛrɛ la mais o b'a sɔrɔ traitement dɔɔni bɛ d'u ma dɔrɔn a bɛ tɛmɛ koli bɛ na a nacogo la donc u ka ɲɛnamaya kɛ a dɔw ta bɛ kɛ yanni koli yɛrɛ ka daminɛ k'a kɔn tile 3 k'a kɔn koli ɲɛ kɔnɔdimi bɛ dɔw la hali koli nalen ka tɛmɛ k'a ban tile 3 u b'a bolo o ye waleya min kan ka kɛlɛ kosɛbɛ donc a mana kɛ maa o maa a b'i degun donc o degun de kan ka kɛlɛ ka bɔ yen pour que u bɛ se k'u ka ɲɛnamaya waleya laada in kɔnɔna na. I ce I ka nin kunnafoni na o yɛrɛ de fana ye a wajibi ye an kan an ka wele bila sifinnakaw ma u kana bi an ka jɛ ka nin baro in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka da kan degun caman bɛ yen nɔ min bɛ u yɛrɛ kan mɛn dan o ye mɛn tigila ye an bɛna kuma di Abibatu ma Abibatu i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye degun misɛnnin minnu o bɛ aw sɔrɔ laada wagati la i bɛ se ka mun fɔ an n'an filɛbagaw ye. I ni ce I ka nin ɲininkali in na ɲininkali in diyara ye kosɛbɛ parce que comme docteur y'a fɔ cogo min na laada ye fɛn de phénomène naturel de don en plus c'est normal chez les femmes et les filles donc an lujuratɔ a kan fɛnɛ an k'a ye an ɲɛna degun minnu bɛ an kan a gestion na a ka ca a dɔ yɛrɛ tout d'abord n'i ko adolescente I b'a fɔ la plus généralement minnu bɛ kɛ école la bɛɛ b'a dɔn Mali la école caman ye de 8h à midi 8h 14h ou bien université yɛrɛ dɔ ye 8h midi n'a fɔra I bɛ koli la I ye mɔgɔ lujuratɔ I ka déplacement ma nɔgɔ I tɛ se ka déplacer ni I yɛrɛ soit I ɲɛ tɛ kɛ ko la ou bien I tɛ se ka tagama ni I yɛrɛ fo mɔgɔ de ka I dɛmɛ ka se ka taga ni I ka yɔrɔw la donc n'a fɔra e bɛ laada la laada in bɛ e la e dun kan ka taga I yɛrɛ sanuya wagati kofɔlen ni kɔnɔna la kotɔn min man ka tɛmɛ wagati dɔw kan I la donc an muso lujuratɔ on est obligé an bɛ maloya k'a fɔ à chaque fois que dɔ ka taa an bila ɲɛgɛn na an ka taga an yɛrɛ sanuya donc o degun bɛ an kan kosɛbɛ an ka gestion ma nɔgɔn en plus information tɛ an bolo fɛnɛ yanni an ka laada ka na k'a fɔ ko nin de don caman bɛ yen nɔ ni o ye den lujuratɔ sɔrɔ u b'a bila kɛrɛda fɛ soit u b'a surprotéger ou bien u b'a bila kɔfɛ u yɛrɛ lakila ko muso tɛ ani musoya fɛn man ca ani musoya ko man kan donc mɔgɔ lujuratɔ caman bɛ jour ye I ɲɛna k'a sɔrɔ u t'a dɔn fɛn min don u ma kunnafoniya mɛn kunnafoniya foyi ma di an ma somɔgɔ minnu kan k'a fɔ an ye olu ye an kɛ kɛrɛfɛdɛn ye wa école min fɛnɛ kan k'a fɔ an ɲɛna éducation tɛ a kan fɛnɛ donc o gɛlɛyaw bɛ an kan yɛrɛ de. ok o gɛlɛya ninnu jamukan yɛrɛ sigikun fanba dɔ fana ye o ye walasa hygiène menstruelle ni o ye koli sanuyali ye a bɛ kɛ kɛcogo min yɛrɛ la o b'a to an bɛna ɲininkali tɛngu kɛnɛya tigilamɔgɔw la docteur Fanta hygiène menstruelle n'o ye koli yɛrɛ sanuya ye I bɛ se ka mun de fɔ an n'an filɛbagaw ɲɛna faamuyali kama. O ɲininkali diyara n ye yani n ka jaabi di o ɲininkali na n bɛ bɔ k'an ka directeur fo n'o ye docteur Ben Moulay Idriss Aidara n'o ye an ka yan nali sababu ye a tɛ sunɔgɔ su a tɛ sunɔgɔ tile ko fo sifinnaw ka u ka droit sɔrɔ o k'u ka kɛnɛyaw sɔrɔ k'u ka hakɛw sɔrɔ ni sifinnakaw banana ale bananen don ni sifinnakaw ma sunɔgɔ ale ma sunɔgɔ ni hakɛ bɔsira sifinnakaw na a bɛ komi ale ka hakɛ de bɔsira la donc
sinfinakaw bɛ se ka hakɛ sɔrɔ cogo o cogo ka kɛnɛya sɔrɔ cogo o cogo ale sigilen don waleya in kɔnɔna na donc a ko n'an welela sinfinakaw ka ko la an kana ni sigi jɛ an ka wuli ka boli birididide ka na weleli lamɛn donc saniya koli kɔnɔ nafaba de b'a la n'i y'a mɛn kɛnɛya i ko saniya i tɛ se ka kɛnɛya fɔ n'i ma saniya fɔ donc ni saniya bɛ yen ka fara koli kɔnɔna na a bɛ musomanin permettre ka taa école la a bɛ se k'a ka baaramisɛnninw kɛ so kɔnɔ a bɛ se k'a ka jagomisɛnninw kɛ hali ni kungo minnu bɛ sigida la a bɛ se ka taa o kungo in waleya nka n'o o kɛnɛya tɛ yen nɔ ka fara koli in kan donc o de bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ sinfinakaw la a bɛ kɛ den kɛrɛfɛmɔgɔ ye den kɛrɛfɛmɔgɔ ye ka sababu kɛ a dɔnbaliya ye donc a dɔnbaliya fana a bɛ se ka sinfinakan bila ka kɔnɔbara balilen sɔrɔ k'a sɔrɔ a ka kɔnɔbara a ka laɲini tɛ o b'a yira k'a fɔ n'i y'a dɔn k'a faamuya ko ɲuman a bɛ se ka i yɛrɛ kisi k'i tanga ka bɔ waleya la waleya minnu i yɛrɛ ni somɔgɔw si tɛ fɛ i ka bin fili minnu kɔnɔ kosɛbɛ donc ni sinfinakaw ma o laadabɔ in faamu kosɛbɛ a bɛ se ka kɔnɔbara balilen sɔrɔ n'a bɛ wele grossesse non désirée a bɛ se ka kɛ sababu fana ye a bɛ kalan bila awɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ kalan bila barisa kalan y'a jira n'a bɛ wele statistique sarada o sarada kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada musomanin 10 bɛ se ka kɛ sababu ye ka école bila ka sababu kɛ laada dɔnbaliya la u ka kalan bɛ tiɲɛ u ka kalan bɛ tiɲɛ 10% u bɛ bɔ école la a bɛ se ka kɛ fana kalan in kɔnɔna na u ka heure de jatelen don sur les 100 heures 100% de leur horaire u bɛ se ka 20% perdre a la n'a bɛ wele 20% de la déperdition scolaire o b'a yira k'a fɔ cɛw bɛ ɛri hakɛ min sɔrɔ ka kalan kɛ musomaninw tɛ se k'o sɔrɔ ka sababu kɛ koli ka sababu kɛ koli nacogo a sanuya cogo a gestion cogo dɔnbaliya la donc u tɛ n'ale école la n'i y'u ɲininka karisa mun bɛ yen ko n man kɛnɛ n'i y'u ɲininka ko n man kɛnɛ yɔrɔ jumɛn b'i dimi a tɛ se ka ɲɛfɔ koli de don maloya b'a la siranya b'a la dimi minnu bɛ yen an bɔra ka dimi minnu fɔ n'o ye kɔnɔdimi ye n'o ye fɔɔnɔ ye n'o ye farikala ye fɛn misɛnnin minnu b'a kan o bɛɛ de b'a to u bɛ to so n'i dun tora so kalan tɛna jɔ ko parce que e bɛ so kalan bɛ continuer de donc fɛn fɛn mana kɛ i kɔfɛ est ce que n'i nana e bɛ se ka rattraper yan segin tɛ ko kan dɛ hali ni devoir kɛra i kɔfɛ i bɛ se ka perdre a la donc o fana ye perte dɔ ma musomanin ma ka sababu kɛ koli dɔnbaliya ye o b'a yira k'a fɔ nafaba de bɛ koli sanuya dɔɔni kan nafa belebele voilà an bɛ tila ka segin ka na tuguni an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamukan in kɔnɔ an bɛna nɛgɛjuru siraw labila ni ɲininkali bɛ aw fɛ walima n'a bɛ fɛ ka aw hakilina di jamukan in kan Mukutari Wage bɛ se ka mun fɔ ka fara Dr Fanta ka nin kɔrɔfɔ ninnu kan ka ɲɛsin koli sanuya ma a kɔrɔ bi min balimamuso fo a ka kunnafoni jɛlen ninnu dili la ka bala bɛ dɔɔni fara kuma kan a da sera bɛɛ lajɛlen ma parce que n'i ko hygiène menstruelle i ko saniya fɛɛrɛ c'est hygiène saniya fɛɛrɛ n'i ko saniya fɛɛrɛ a bɛ fɛn wɛrɛ de nɔfɛ paratigiw caman de b'a kɔnɔ i mago bɛ fini na n'an b'a fɔ an da la ko finikolon o bamanankan ye mais n'i ko finikolon fɛn kolon de ye quoi c'est à dire an ka kɛ fini morceau ye nka jɛlen don i yɛrɛ parilen min ye ko mɔgɔ bɛ nisɔndiya kɛ cogo min na a bɛ fana k'a kɛ ten cogo la donc i mago bɛ ji fana sanuya la i mago bɛ safinɛ la
donc bɛɛ b'a to u bɛɛ bɛ bila sɛnɛ fɛɛrɛ minɛn kɔnɔna la mais min fɔ bɔramuso ye komi an y'a fɔ n ko tuma dɔ la i ye ɲininkali minnu kɛ tuma dɔ la ni basi bɔra a kunkolo kan ka kɛ cogo min na n'a suma kan ka kɛ cogo min na donc yɔrɔ suma t'a la mais mɔgɔ dɔw bɛ fɛn wɛrɛ utiliser parfois utiliser gel utiliser min b'a to kasa bɛ se ka tigɛ k'olu dɔ fara kan donc an b'a fɔ n ko o t'a saniya fɛɛrɛ kɔnɔna la dɛ o man ka kɛ dɛ u farati olu la parce que a bɛ se ka na ni banakisɛ wɛrɛ ye tuguni o la donc parce que minɛn de don ni gel batterie fana ni minɛn dɔ de fɔ i ma fɛn kelen fɔ ni ɲɛgɛn kɔnɔna nin fana bɛ yen n'an bɛ taa yɛrɛ sanuya ye o fana jɔyɔrɔ b'a la fo fana ka sanuya mais o la hali bi an bɛ ministère de la santé fo ka éducation fana olu fana cɛsirilen don sanuya in fana ko la cogo min na o la dɔgɔtɔrɔso caman bɛ yen a dɔw bɛ yen a ɲɔgɔn b'u fɛ yen mais a tɛ yɔrɔ caman na dɛ caman ka faamuyali ma se o yɔrɔ ma an kɔni bɛ ala deli vraiment a ka se ka kɛ ekɔliso bɛɛ lajɛlen la a y'a fɔ ko musomaninw bɛ kɛmɛ o kɛmɛ mɔgɔ 10 u ka kalan bɛ tiɲɛ le volume horaire 20% de volume horaire o fana bɛ tiɲɛ dɔw ta la olu sojɔra donc o ye fitinin bɛ se ka mun fɔ ka fara bɔrɔmuso kan. ok i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na nɛgɛjuru sira bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don ka ɲininkali tɛnku kɛnɛya tigilamɔgɔw la walima k'i hakilina di ka ɲɛsin jamukan yɛrɛ babu se ma a bɛ se ka weleli kɛ n'o ye 93 91 68 92 Abibatu i y'a degun caman fɔ degun min ni o bɛ aw kan k'oli sanuya ale hukumu kɔnɔna na yalima ni nin degun in bɛɛ lajɛlen ye aw bɛ a gérer cogo jumɛn na hygiène menstruelle ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo ok Abibatu ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo i bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu f'an ye Asan Haidara ka bɔ yɔrɔ jumɛn ɲininkali jumɛn b'i bolo bon ɲininkali dama dama bɛ ne bolo k'a tɛnku aw la awɔ i ka ɲininkali dama bɛ ne bolo o tɛnku aw la awɔ bon sisan muso kɔnɔmaw sisanama n'u bɛ kɔnɔmaya la u ka kɔnɔmaya la u bɛ kori ye quoi awɔ kɔnɔmaya la i bɛ kori mun ye yarɔ règle de don wa o tɛ bana de don o ye n ka question fɔlɔ ye question filanan awɔ bon denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u tan de règle la n'u kɔkuran de k'u ka règle ye awɔ yarɔ dɔw denmisɛnnin dɔ bɛ kalo 1 bɛ tɛmɛ u kan kalo 2 bɛ tɛmɛ u kan yarɔ o ye bana de wa ou bien o ye jumɛn ye awɔ et puis fana n'u bɛ règle la yarɔ coton kan ka changer tile kɔnɔ tiɲɛ joli ok a faamuyara i ka ɲininkali faamuyara i bɛ se ka jaabi lamɛn jamukan ni u bɛ règle la règle ɲɛ bɛ fin kasa fana bɛ k'a la awɔ dimi fana bɛ k'a la donc n'Ala sɔnna ma ok i ni ce i ka ɲininkaliw la i bɛ se ka i ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ Abibatu an bɛna tila ka segin ka na ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi Abibatu e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye aw b'a gérer cogo jumɛn na malgré que nin degun in b'aw kan ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo i bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu f'an ɲɛna ka bɔ San ɲininkali jumɛn b'i bolo foli diyara an ye ok ɲininkali b'i bolo ok Abibatu e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye aw bɛ a gérer cogo min na malgré que nin degun in bɛɛ lajɛlen bɛ aw kan d'accord i ni ce i ka ɲininkali na an ka gestion ma nɔgɔn parce que ka d'a kan tout d'abord n'i y'a ye i bɛ fɛn gérer i b'a dɔn fɛn min de don donc an yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ laada yɛrɛ ye fɛn min ye kuma tɛ kan an bɛ a gestion kɛ a gestion ka gɛlɛn an bolo fɛnɛ en plus n'i ko adolescente i b'a dɔn a tɛ wari sɔrɔ a yɛrɛ ni parents ma fɛn min d'a ma
généralement denmisɛnnin tɔw ni fɛn t'i la ni lejura t'i la i bɛ se k'i débrouiller ka baaramisɛnninw kɛ kɛrɛfɛ ka wariw sɔrɔ k'i ka besoin misɛnninw kɛ mais n'a fɔra e ye lejuratɔ ye e tɛ se ka foyi kɛ i kelen fo mɔgɔ de ka ɲɛ i ma donc an tɛ se ka fɛn kɛ an yɛrɛ ye k'an bɛ fɛn sɔrɔ k'an bɛ an magow kɛ donc coton fɛnɛ gɛlɛya bɛ an kan an ka hygiène kɔnɔna la en plus comme n da don a la dɔ in na cogo min na n'i ko ko adolescente i ko école la école yɛrɛ kɔnɔna la comme tonton Mokhtar y'a fɔ cogo min na école caman bɛ yen nɔ a ma adapté hygiène menstruelle la kuma tɛ personne en situation de handicap ma n'o ye lejuratɔ ye a ma adapté u la toilette turque tɛ yen nɔ ni o de ye mɔgɔ minnu tɛ se ka tagama toilette turque ye toilette dɔ de ye po b'a la o la i b'i sigi a sanfɛ minɛyɔrɔ fɛnɛ b'a la a ɲɛ ma donc n'i tɛ se ka tagama i b'o minɛ k'i sigi n'i tilara i yɛrɛ la sanuyani na i b'o minɛ ka yɛlɛ a ka ca i ka taga ekɔliso la bi-bi in na hali dɔgɔtɔrɔsow la k'i bɛ taga o sɔrɔ yen nɔ k'i b'i yɛrɛ lasanuya donc an ka sanuya a ma nɔgɔn an bɛ fɛn to an na fo an ka se so o yɛrɛ bɛ bana wɛrɛ se an ma ka fara an ka lejura kan an ka sanuya ka gɛlɛn kosɛbɛ a degun bɛ an kan information ma da an ma k'a fɔ n'a nana i b'i yɛrɛ sanuya tan wa n'an bɔra ka taa kɛnɛma fɛnɛ k'an bɛ taga ekɔli baarayɔrɔ ani activité sociale la donc an bɛ obligé ka tile ni an ka serviette ye ka bana wɛrɛ lase an ma ka fara an ka lejura in fɛnɛ kan. Une étude de l'UNICEF a montré que dans plus de 10 millions de filles dans 41 pays du monde, au lieu où école perdu, kalanw tiɲɛna, baaraw tiɲɛna, n'u ka activité misɛnninw tiɲɛna, ka d'a kan komi docteur y'a fɔ cogo min na n'i bɛ laada la caman bɛ to so a laada in kɔnɔna la donc a bɛ sababu ye i ka activité bɛɛ bɛ jɔ a wagati fo a bɛ na kɛ sababu ye i ka baara bɛ tiɲɛ ou bien i ka école bɛ tiɲɛ kuma tɛ lejuratɔ yɛrɛ ma e mɔgɔ min tɛ se ka foyi kɛ i yɛrɛ ye ni mɔgɔ tɛ donc degun caman bɛ an kan a gérer gestion cogoya la. Ok, i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nɛgɛjuru sira bilalen don ni mɔgɔ min fɛ ka don jamukan in kɔnɔ ka ɲininkali kɛ walima ni hakilina min b'i la ka ɲɛsin jamukan in ma aw bɛ se ka weleli kɛ 93 91 68 92 Dr Fanta yalima e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye Abibatu bɔra ka kuma caman fɔ degun ninnu b'u kan degun ninnu minnu ni a ye caman fɔ e yɛrɛ y'a mɛn olu bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ jumɛn de ye ka ɲɛsin adamaden farikolo ma ale ni kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ koli sanuyabaliya matarafali fɛnɛ na ne bɛ se ka o fɔ an ye. Ok, i ni ce i ka ɲininkali la n bɛ Abibatu fo a ka nin problème lawulili a ye problème fɔ c'est réel nka a ɲɛ bɛ ka ɲini ministère de la santé ani ministère de l'éducation ani ministère de la promotion des femmes, de l'enfant et de la famille. Olu bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ ekɔlisow la cogoya jumɛn na waleya bɛ se ka kɛ pour que toilette GHM bɛ se ka sigi cogoya min na. Toilette GHM tɛ dɔwɛrɛ ye o ye les toilettes adaptées aux adolescents et jeunes o ye toilette séparée de musomaninw ta b'a dan ma cɛmisɛnninw ta b'a dan ma. Musomaninw ka toilette kɔnɔ ji ka sɔrɔ a kɔnɔ serviette hygiénique lavable réutilisable o kɔrɔ serviette dɔ de bɛ ka dilan sisan a ka ca Mali la yan a bɛ ka dilan yan nɔ a bɛ ka dilan ni anw yɛrɛ ka finiw ye an yɛrɛ ka vaxw ye a matériel fɛn fɛn bɛ dilan a bɛɛ bɛ bɔ la anw fɛ yan nɔ wa an ka musomanin caman fana bɛ ka dege formation bɛ ka k'u kun pour que u yɛrɛ ka se ka a serviette dilan u yɛrɛ ye o fana ka sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ji sanumanw fana ka k'a kɔnɔ safunɛ fana ka k'a kɔnɔ o la n'a cunna musomanin mun kan ɲɛgɛn kɔnɔ kilasi kɔnɔ o ka se ka bɔ ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ ka t'i yɛrɛ sanuya ka t'i yɛrɛ changer
k'a sɔrɔ a ma taa école la ka infirmerie fana bila école-so la parce que an bɔra ka bana misɛnnin minnu fɔ n'o fana daminɛna donc musonin bɛ se ka taa infirmerie la a ka bɔ infirmerie de paracétamol la a ka kɛ infirmerie yɛrɛ a ministère 3 kelen bɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma pour que vraiment sinfinakaw ka se ka degun ka se ka bɔ sinfinakaw la u k'u ka laadaw u ka dignité sɔrɔ u k'u changer ji saniya la ka furaw fana ta ni mun ye kɔnɔdimi ni mun ye farikala ye o bɛɛ ka ban ka sɔrɔ u ma taa so ka sɔrɔ u ma kalan dɔ ma taa k'u bolo da. Ok an ka wagati kɔni bɛ fɛ ka kuru nɛgɛjuru sira bilalen don 93 91 68 92 ni ɲininkali bɛ mɔgɔ min fɛ Muktar e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye wagati jumɛn ni wagati jumɛn na i kan ka serviette fali ka da kan Abibatu ye da sera gɛlɛya caman ma min kɛlen n'o ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma olu bɛ se ka tile kuru kara bɛɛ kɛ ka sɔrɔ mun ka serviette fali o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ jumɛn ye. D'accord, donc albi ka ɲɛfɔli kɛ i n'a fɔ i ye ɲininkali posé cogo min na donc serviette komi kuma la ko k'u bɛ tile n'a ye n'i bɛ kun wɛrɛ kɛnɛ kan mais wagati de b'a faleli la heure 4 ka taa se heure 6 ma i kan ka se k'a falen mais faleli fana bɛ se ka caya a fréquence bɛ se ka caya en fonction de la quantité du sang joli hakɛ min bɛ bɔ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ i bɛ se ka faga hali heure 3 kɔnɔna la n'a cayara mais normal la ka bɔ heure 3 ka taa heure 4 ka taa heure 6 la a bɛ se ka falen o kɔnɔna la donc n'a a dama tɛmɛ n'a fɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ jumɛn ye parce que infection bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ infection baw ye infection min fana bɛ se ka tuguni ala k'an kisi cancer fana ma parce que musoya ko ma nɔgɔ a ma nɔgɔ donc a bɛ yɛlɛ de donc an bɛ se ka cancer sɔrɔ la donc a bɛ se ka bali den sɔrɔ fana la parce que ni infection fɔ i bɛ se ka den sɔrɔ baliya fɔ olu bɛ tila ka ɲagami tuguni donc an dun y'a la n'o ye buguni de ko ye n'o ye an ka masɛri ye donc o de la an sen don ninnu kɛ nin ko in na pour que a bɛ se ka kɛnɛya cogo min na parce que fɛɛrɛ dɔ de don n'a ma ɲɛbɔ dɔrɔn a bɛna kɛ ko wɛrɛ de degun dɔ de don donc a bɛ se ka den sɔrɔ baliya a bɛ se k'o provoquer la infection den sɔrɔ baliya cancer ainsi de suite a bɛ se ka na n'o ye mais a ye degun kuma dɔ fɔ n bɛ fɛ ka n da ma hali bi kɔlɔlɔ wɛrɛ la i ye farisogo fɔ mais ne y'o kɛnɛya kɛnɛya tɛ farisogo dɔrɔn dɛ kɛnɛya fana hakili la santé mentale très importante parce que a ye nin min fɔ an tɛ kalan an ka baara bɛ tiɲɛ i bɛ sigi so i ma kalan kɛ baara bɛ so i bɛ to kɛrɛfɛ den i bɛ isolé n'i ye isolé a bɛ mun kɛ a bɛ na ni miirina jugu de ye degun bɛ bonya i hakili kan donc tuma la fo diɲɛlatigɛ de k'o bɔ i la f'i bɛ stigmatiser i b'i yɛrɛ lajɛ cogo wɛrɛ la i ni tɔw cɛ différence bɛ don a ni ɲɔgɔn cɛ finalement i bɛna diɲɛlatigɛ de bɛna bɔ i la donc a bɛ se ka jouer sur le plan mental a bɛ se ka jouer o kan n'a fɔra ko e ma se ka baara kɛ ka sababu k'o ye ou bien n'a fɔra k'i bɛ stage la tuma la n'e ta wulila dɔrɔn ko wɛrɛ de bɛ don a kɔrɔ parce que stage caman bɛ k'an bolo k'a sɔrɔ ni n ta bɛ wuli dɔrɔn kɔnɔ bɛ boli dɔw ta bɛ yen kɔnɔ bɛ boli bon e dun ye ɲini k'e bɛna stage la yɔrɔ la n'a wulila don min na e bɛ mɔndiya k'a fɔ ko nin de bɛ na o de la to n ma se ka na mais o de la to an bɛ fɛ mɔndiya de ka bɔ a la a kana kɛ dogodogonin ko ye a ka fɔ publiquement kira o n'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan cogo min na n'o kɛra solution bɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen la donc o fitinin n bɛ se ka min fɔ ka fara baara ok Abibatu i ye i da magara gɛlɛya caman na min bɛ sifinnakaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lɔnjura bɛ minnu yɛrɛ la welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma i ni ce i ka nin kuma in na welewelekan min ne bolo ka se an lamɛnbaga ani an lajɛlibagaw ma o ye de an ka mentalité falen k'a fɔ ko i ye lejuratɔ ye ko i tɛ muso ye ko i ni laada man kan an bɛɛ de ye kelen musoya la an bɛɛ ye kelen musoya la droit kelen min bɛ tɔw bolo droit kelen de bɛ an bolo fɛnɛ en plus nin yɔrɔ la n bɛ n ka président fɔ honorable Aji Bari 6e vice-président du Conseil national de la transition ani ale UMAV président fɛnɛ m'a fo a ka cɛsiri la kosɛbɛ ka ONASER fɛnɛ fo olu minnu hakili tora an lejuratɔw la k'an wele ka na émission na a tila ka sifila fɛnɛ fo a y'an wele ka na plateau in kan pour que degun minnu bɛ an kan an ka se k'o ɲɛfɔ solution ka sɔrɔ a la donc n bɛ weleweledakan min fɛnɛ bɛ n fɛ ne OPH bɛ invité n'o ye organisation des personnes handicapées u b'a kɛ i n'a fɔ an UMAV b'a kɛ cogo min na depuis 2023 fo bi Union Malienne des Aveugles bɛ 2 à 3 séances par an an b'o organiser ka causerie kɛ muso ni musomani lejuratɔw kan minnu ɲɛ tɛ ko la pour que u k'a dɔn lejura ye min ye parce que an ma chance sɔrɔ k'a dɔn
Mindo. Donc, il faut y avoir la chance de mourir ou radon. Donc, il m'a organisé chaque 2 à 3 séances de causerie. Parce que la réunie, Nabila, il veut agir tout le monde. Donc, m'a fait le jour à temps, fait Mali. Bela ke ina fo on market to mina arato ame organisation de me uwa barala en plus programme ou bela essayer doni ONG ni association mi la intégrer uwa programme na stanno nous be femme ke uwa intégrer uwa programme na pour que en fin la chama de gestion de l'hygiène menstruelle ka ni ona serere wo doy amu fo uwa o aklinima yana en plus ame jamana nyamoko fene wele amu deli revi uga parce que convention relative aux personnes handicapées article 6 va fo ko relatif aux femmes handicapées. Donc, article 6 qu'on a là, avec fort, nous sommes les jurateurs, de gros flare boucan, nous sommes allés les jurats. Donc, Jamana Nyamo et quand à faire que, Mina, à me faire un article car donc, Feneco a un face au dénoué. Donc, Ama Nyamo fait. Comme le docteur a fait tout mina, on va essayer de système éducatif là parce qu'on est ministère de l'éducation mais partenariat là, en santé et promotion de la femme. Donc Alsa Amou invité coup, incité coup, délit, on va programmer insérer programme éducatif là pour y nommer école là, en assez en gestion que, quand là on a docteur Soni, on a école Soni Jamadjero. Ku be équipé ni équipement d'hygiène menstruelle parce que en effet ni en état ni kenema anto tanga so on pour y en activité kana na jo en c'est en activité ni en école ke aglisi ni je akonna la so ama banawere ni ka se ama parents fene même ni parents fait ou kana fo woni le juratom musomai kite muso qui veut se protéger ou qui veut qu'elle fait des ou va dire anaka la famille depuis amassé ni maga nyefai nyani arana parce que de wu chama me anga chama era fo oluben no ori kenema mo ori to wanyo kori ga surtout ni nyate kola etara ke la fini chama awo chama ni yele la kare wono era ni deni bebe atado ere ko aga ere ni no an mo donc o de wu maga nyan mo ga yelana para nga fo sujet tabouté dona côté phénomène ala era musoda ni ayeri akanga ankanga yi naturel le en plus c'est normal donc para nga na fo tabouté do kuba atolno ko utanye fanya ka kla nga kere fe den ukanye fo anya na fini pour que obsega femme am se la fanya ok enje kan kuna femme na o ko fe docteur Fanta nyilingali do nkera wakati kurun kama am se ka nyilingali njabi nyilingali folo o kuyi kona maya wakati yalma eregili muso kona mama seka eregili wa walma ibe bashi minye kona maya wakati la ni o fanwara mi fanani eregili tikili o nyilingali folo e folo ok ambe asan aidrafo depuis kai ko kona maya kona na ko regili mumbena ko ni regili do ubia ni munde do ma fo asan yana ni ame eregili. Ça, c'est l'absence de la grossesse. Konomayate. Mais bashi bekana konabaraka mais ou te réglé de ou te réglé ka sababu ke fen chamai abiseka ke konabara mundo konabara kumbe fe ka tie na be le fausse couche mais amasira soro asera ka récupérer donc au bashi mumbe ou quoi faire c'est ka bodon doni ou c'est ko expliquer on y réglité kele comment de la c'est que perturbation hormonale parce que farikolo la fin do bino na bi le hormone no o perturbation fana kera o fana be se ka nani bashi boy kono maya konnana o fana be se ka ke o sababu ye abseka ke o konobara mun sigilendo o konobara kun be se ka ke flani kono ka soro ayere ma do mais flani kele o dégénéra kele o tiena donc no tiena o bashi be bon
kasoro ale ma do ko flanan tiena kasoro ale ma don wa mata dogotoro so fana na pour que ka nyanyine ka don depuis adamene o de yato I mana kalo bla do I mana sonu yere la I kan ga ta dogotoro so la ka nyanyine ka don fe mun be donc o fana be se ka ke sababu ye basi bon sababu ye mais en tout cas ni règle ko ni be ni règle nana o koro kono barate ni kono bara fana be ni fen mena o ye basi bon o te règle. OK asan aidara aga nyiningali flana o ye bogotigini munun be no no kelen kura donga o ka koliye ku kuma dawla kalo fla kalo sabe se ka pan do daw kuna yalma o be to ko di se ka mun fo ula au fana o be perturbation hormonale de parce que ni bora demsenia la I be nale balkuya la hormone do de be no mun ba to ovule do be développer ka labeni chama de be no fo kana se régler nalima kuma da la be se ka ke watinu do la stress fana be do ase encore facteur chama de be aka koro o hormone be diminuer donc no diminuera donc cycle be jaya fo kana se kadu dawere la kasoro I ma régler ambo bla perturbation hormonale konana donc c'est normal banate wa abi tla ka régulariser parce que c'est ka farikolo fana a fonctionnement be ma dafa folo parce que adolescence kono fonctionnement be ma dafa donc a be ma do ordre donc a be na dondoni donc banate abi se abi ke aka nyiningali sabana ko wakati jume pour kan fali pour fali ni abi dépend bashi cha chogola do naturellement bashi ka cha do fana tamancha do ba ta depuis damine fo ka ta clé nani clé duru I ba soro obi siku falen sien fla do bu falen sien saba o do fana ka bashi ka cha bu fale fo sien nani donc fale ni ka fo ko ni hakere do ni ere ba donc ka bashi bora ka se wati no do la be ki dugu ni ani fale ni kaka aga nyiningali nan ko betali ke ko koli nye kanga ke to jume est-ce que kasa kanga ke koli la wa ali ni munu nga koli be fi ali kono de mi fane be munu soro koli wakati la bi se kam donc mbalma ke baraka nyogon wage kumbora ka fo ko koli ni fe sanu de ko nokote ani kasate na ani nye jugutena donc ni kasa donala c'est que infection do de be no o de bato o kasa be doala o de bato anya fana be fi donc no kera akanga wili kata dogotoro so la kata nyanyine sinon koli e fin sanuma joli normal de do donc kasa tala a joli te finye fi mante. OK inche ikani kono dimi fene manga ke koli la fene dimi be ke koli la anya fo koli te na ka tumu wala parce que abe nyebla de ke abe annonce de ke donc dota kono dimi dota kungolo dimi ambora ko anga kuma yere damne noy donc kono dimi be fene kono dimi be frake a do yere la da do yere ba fo kute kono dimi frake parce que ko no kono dimi frake a bugoti gini be sonka kono soro de soro jona parce que aka chala fe ni furla ka no ni de solo soro a kono dimi be ban pour que atigi yere kana den soro ka soro ama furu o te kono dimi yere furake mais o mangante wajibite donc tant que ni dimi be mokola dimi kanga wuli ka boy ka kanga traité. OK wakati ko don kama kuma kala banju membi bolo kala sana flapa koma. OK kuma ka mo be bolo nde la jeli bagaw ni la meli bagaw be la jeli fo ka fo de masaw nyana u ka kuma nyogoya ni dem ni nyogonje u ka kuma nyogoya pour que ni la daw nana la do follow de do munu me la do follow ye u ka se ka ye ka soro malo ma doa kono ka soro dimi ma doa kono ka soro de kuma doa kono ka afo école so fanana école nyogo u ka se ka toilette GHM vraiment u ka se ko assurer pour que chifina ka se ko dignité soro ka fo chifina ka fananyana lada boy maloyate ni lada te musoyate jamana te ni jamana te dunia yere te donc banate molela côté c'est un phénomène naturel do ba yira ka fo ki ka musoya sinsira ko musoya damnena donc u kana ke den kerefe ko u kana ke molela ko donc ni lada te foi te no c'est normal u kana maloya donc ka yira ka fo ko chemselo fana u kanga impliqué ka yirula ka anya fo chemselo fana nyana ni musumani ni ya ye école la ou bien ni ya ye yoro la u kana fo ku be yele o musumanina
u kan ka kɛ u dɛmɛbaga de ye, u kan ka kɛ u dɛmɛbagaw ye barisa olu fana kɔrɔmusow bɛ yen dɔgɔmusow bɛ yen parce que olu fana bɛ kɛ den dɔ dutigi de donc u kan ka musomanin dɛmɛ pour que a bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na u k'a dɔn k'a fɔ ko bana tɛ wajibi don musoya taamasere de don u kana kɛ n dɛrɛfɛ ko ye u k'a dɛmɛ u kana kɛ kɛrɛfɛden ye kɛrɛfɛden ye. n cɛ i ka nin kunnafoni ninnu na Mukutari kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin kumakan laban an b'o de fɔ kosɛbɛ parce que kunnafoni ɲuman min bɔra yan diɲɛ mɔgɔ caman ye sɔrɔ donc o de belebele fɔlɔ foli b'aw ye foli bɛ an ka ɲɛmɔgɔso tigi n'o ye ONASER Ben ani an lamɛnkɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen donc o kɔfɛ hali bi an bɛ min ɲini mansaw fɛ parce que tuma dɔ la nin ko in na an cɛw m'an sen bɔ nin na ka sɔrɔ an da don yɔrɔ bɛ nin na c'est à dire que an bɛ pati ni bɔrɔsi san ka di an ka denmisɛnninw ma cogo min na an kan ka serviette hygiénique fana san k'a bila an bolo kɔrɔ ni min mago b'a la o kana ta o la a b'i permettre k'i denw ka fɛn yɛrɛ fana contrôler c'est très important donc k'a jira k'a fɔ ko bɔrɔlasigi an k'o kɛ an ni denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ communauté fana kɔnɔna la jeunes minnu bɛ yen i n'a fɔ an balimamuso ye programme minnu bolo cogo min na o ɲɔgɔn ka caya baro dɔw la n'an bɛ kuntigiyɔrɔ la a ka kuma ka fɔ jabidayɔrɔ la a kuma ka fɔ kungilayɔrɔ la a kuma ka baro ka sigi a kan c'est très important donc k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fana ye olu fana k'u sen don nin na parce que i se ka diinɛ yɛrɛ kuma fɔ saniya babu fɔ n'i bɛ da maga nin na i se ka seliji babu fɔ n'i bɛ da maga nin na i se ka seli yɛrɛ fana babu fɔ n'i bɛ da maga nin na ça veut dire que tabu a bɔ tabu a kɔnɔ donc a ka ɲɛfɔ quoi a ka se ka fɔ a kan ka kɛ kɛnɛkan ko ye a ka bɔ dugu la a ka bɔ dugu la donc bɛɛ da ka maga la an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ okoliso fana la ɲɛmɔgɔ ka dilan ka jɔ c'est très important n'o kɛra an bɛ kisi o bana ma donc hali bi an bɛ gouvernement fana fo i n'a fɔ san o san an bɛ nin activité min nin n'o ye la gestion matérielle c'est à dire ka journée labɛn an fɛ san o san cogo min na a bɛɛ kun de ye bɛɛ ka bɔ a kalama mɔgɔw ka faamuya sɔrɔ la hali nin waati min kɔnɔna la serviette dili ka taa di communauté mɔgɔ ma k'a di kalanyɔrɔ ma an b'a a sira kan hali bi o bɛɛ kun ye dɔ ka bɔ a ko la donc a bɛn ba ɲumankɛtɔnw minnu bɛ k'an dɛmɛ an ka nin ko ninnu na an b'u fɔ kosɛbɛ dɛmɛbaga jɛkulu la an b'u fɔ kosɛbɛ o ye fitinin bɛ se ka fɔ. ok i ni ce Abibatu i ka kumakan laban ye jumɛn ye. D'abord n bɛ Sirifila Jabarani mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ ɲɛmɔgɔ la n'o ye Ased Seri Usumani Madani Ayidara ye ka tila ka a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a lamɛnnibaga ni an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo comme tɔw y'a fɔ cogo min na halisa an bɛ mɔgɔ ka u inciter ka tila k'u inviter u ka kana laada in kɛ bolokɔfɛ fɛn sujet tabou tɛ fɛn de don naturel don surtout an muso lejuratɔ u k'an faamuya en plus serviette hygiénique u ka a accès nɔgɔya an bolo parce que an tɛ se ka fɛn caman kɛ an yɛrɛ kuma tɛ ko an b'a san u k'a da nɔgɔya an bolo ou bien n'u bɛ se k'a di an ma yɛrɛ u k'a di an ma en plus u tila ka serviette n'u bɛ se ka serviette dilan fɛnɛ serviette min bɛ se ka mɛn mɔgɔ la k'a sɔrɔ a ma degun s'i ma parce que mɔgɔ min tɛ se ka tagama a tigi ka mobilité ma nɔgɔn a ma nɔgɔn yɛrɛ de donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ u kana siran an ɲɛ u kana foyi tɔ muso tɔ ye min ye an yɛrɛ y'o ye différence foyi de tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ docteurw yɛrɛ an b'u inviter u kana siran an ɲɛ parce que docteurso caman bɛ yen nɔ olu t'a dɔn mɔgɔ lujuratɔw yɛrɛ bɛ minɛ cogo min na donc degun yɛrɛ bɛ kɛ an kan an bɛ siran ka taa docteurso la docteurw yɛrɛ ɲɛ siran ɲɛ kama donc halisa an b'a f'u ɲɛna u kana siran an ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ni ye muso ye différence foyi tɛ an lujuratɔ muso ale ni fɛn tɛ muso minnu na donc halisa ne ka kumakan laban ye foli dɔrɔn de k'aw fo ka initiative ɲɔgɔnnaw caya ka ONASER fo ka Sirifila fo ka tila k'an ka président Ajibari fo a ka hakili ɲumanw na. ok i ni ce ni baraji nin fɛnɛ de bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la hakili la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni camanw sɔrɔ aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ.